sɔgɔlen anani waati kɛrɛnkɛrɛnnen nani aw ka sufɛ foli bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni minnu labɛnnen bɛ an bolo bi olu bɛna tali kɛ M5 RFI maaw ye laɲini min kɛ ni o ye jamana minisiri fɔlɔ ale wulili ko ye ani fɛnɛ wasaden 30 minnu kan ka bɔ wasabulon kɔnɔna la ni o tɛ olu hakilina ye jamana kɔnɔdenw hakilina kɛra mun ye ni wale ninnu na o kunnafoni ani dɔwɛrɛw b'an bolo ni ala sɔnna ma an bɛna minnu lase aw ma bi su in na n'o bɛnnen bɛ alamisa juillet kalo tile 30 ma a y'aw danse. NFTV jabarani lajɛbagaw a y'aw danse kokura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na ka da Mali ka politiko gɛlɛya kan ni waati ninnu na siga kuma belebele fila kɛra CEDEAO maaw fɛ laɲini minnu bɔra olu kɔnɔna la o dɔ tun ye ko wasaden 30 minnu ka sigili kɛra mankan ye ko ka olu wuli ka bɔ wasabulon kɔnɔna la o dun tɛ o wasadenw ka hakilinaw ye o waati kelen na M5 RFI maaw fɛnɛ ka laɲini ye minisiri fɔlɔ ni o ye Dr Boubou Cissé ye k'ale ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la malidenw ye mun faamuya ni wale ninnu na ni waati labanw na hakilinaw taara Anna Marie Yvonne Tarawele a n'a ka jatala fɛ u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Bon ne kɔni hakilina min ye minisiri ka wulili o tɛ solution ye quoi ya minisiri ka wulili tɛ solution ye minisiri caman de wulila ɲani Boubou ka na o si ma ɲɛnabɔ o la bon hali ni Boubou wulila o tɛ solution o tɛ Mali solution ye quoi ne kɔni bolo a ka to yen olu bɛɛ ka taa nɔ na Mali ka sigi ka kuma an ka bɛn kelen kan a banna sinon wuli ni tɛ solution ye. Ni solution yɛrɛ mun ye ni a ko tɛ k'a tɛ solution o ka assemblée ci ka assemblée ci dissolution totale ka assemblée ci mais ka dɔ ka hɛrɛ ka dɔ ka hakɛ bɔsi a la ka dɔw ta la si ma wusa ni si ye i b'a fɔ Musa Temili yɛrɛ bɔra ka yira tout récemment ko minnu m'a la ko olu ka tacogo man ɲi dɔw tacogo man ɲi k'a donna ta bɔra ta ki dans vote la i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka côté la bɛɛ ka tacogo a critiquer la fan bɛɛ mɔgɔ mana kɛ togo togo ni mun bɛ opposer vote la u b'a yira k'a fɔ vraiment olu ma jɛn n'i ka tacogo ye donc o kɔnɔna la solution mun ye pour que jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka lafiya président yɛrɛ ka lafiya u ka assemblée ci u ka assemblée ci maintenant Boubou Cissé selon moi-même en personne a ka démissionner k'a ka honneur sauver c'est un jeune a du temps avenir b'a bolo nin tɛna se k'ale ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ jɔ politiquement donc maintenant a ka lajɛ a ka jamana kɔnɔdenw lajɛ a ka démissionner bon pour député fana ka côté la fana n'a ye député ja n'u bɛ miiri ko faso de don olu ka dɔgɔ faso la personne mɔgɔ si tɛ faso sanfɛ bɛɛ nana faso in sɔrɔ mais bɛɛ caman bɛ taa ka faso in to yen nɔ donc maintenant u k'a jateminɛ hɔrɔnya la n'u yɛrɛ miira k'a fɔ vraiment faso kɔnɔdenw ka hakɛ an b'o de kama u bɛ se ka démissionner d'une manière n'a jar'u ye mais n'a y'u ja fana u bɛ se ka ban mais n'u banna solution yɛrɛ mun ye u ka assemblée ci président kelen dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ sariya bɛ président daga ka assemblée ci o kɔni o bɛ se ka kɛ ani cour constitutionnelle président ye décision dɔ ta ka décret dɔ ta ko cour constitutionnelle mɔgɔw k'olu gɛn a y'u gɛn de sinon a tɛ se k'a ci o sariya la a tɛ Mali constitution kɔnɔ. Ne kɔni mun ɲini maliyɛn cɛman ni maliyɛn musoman bɛɛ lajɛlen fɛ sigi ka fɔ n'o ma fɛn o fɛn dilan foyi tɛ se k'a dilan an ka bɛn kelen ma dɔrɔn an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Kunu Mali ani bi Mali an ka bɛɛ kɛ Maliba kelen ye quoi ani bon ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma cɛba ni musoman ne yɛrɛ ɲɔgɔnna jeunes ma an kana hali n'an bɛ wuli k'an ka hakɛ ɲini an k'a ɲini sariya kɔnɔna la quoi ne mo. daminɛ Soumaïla Cissé la o ko ka Soumaïla Cissé bila o diyara anw ye kosɛbɛ o résolution mana bɔ yen nɔ M5 mɔgɔw ko olu ma sɔn résolution tɔw ma. K'a daminɛ d'abord député ka démissionner ma fo kana se ko ka don gouvernement d'union nationale la moi je suis solidaire avec le M5 parce que an bɛ jamana mun kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn Mali yɛrɛ de b'a fɛ ka tunu sisan alors o kɔnɔna na CEDEAO man ka fɛn exiger an kan an maliyɛnw an yɛrɛ de kan ka sigi ka hakilina sɔrɔ pour que k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ. Ne b'a fɔ de an ka hinɛ ɲɔgɔn na président ni mun bɛ yen bi a kan ka hinɛ Mali la parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka fɔ de k'a ka démissionner mais ne bolo a démissionnera o parce que a bɛ sigi don min a ko de k'a bɛ la libre circulation des personnes et de leurs biens k'a b'o ɲɛnabɔ a bɛ maliyɛnw ka sécurité ɲɛnabɔ Soumaïla minɛnen filɛ a ma se ka sécurité ɲɛnabɔ mɔgɔw tɛ se ka taga ni segin u tɛ se k'a kɛ Mopti ba kɔfɛ sisan mɔgɔw tɛ se ka taga
Donc on est solidaire avec le M5 RFP. Ali sini nous koko angabo amebo. Donc mɔgɔ wɛrɛw bɛ manifestation kɛ foyi tɛ ka kɛ la olu la. N'an ye États-Unis ta k'a lajɛ Floyd ka kɛlɛ mun bɛ ka kɛ gaziw bɛ ci mais u tɛ mɔgɔ faga mais ni régime ni u ye 23 personnes de faga. Donc u b'an bɛɛ de faga ka ban sinon an kɔni an t'a dabila ni Ala sɔnna ma fo Mali ka segin Maliya la ka kɛ Maliba ye. La solution est mise. Il faut qu'un Malien bɛɛ ka jɛ k'an sigi ka kuma fɔ ka bɛn kuma kelen kan. O de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la quoi. Parce que bɛɛ ɲɛ bɛ problème na yɔrɔw la mais mɔgɔ si tɛ ka solution fɔ. On a eu combien de premiers ministres en quelques années? Je pense qu'en 7 ans, peut-être qu'on a eu 7 premiers ministres. Ça n'a pas résolu le problème. Mais le problème, c'est que on est tous coupables. Quoi. Donc, il faut qu'on ait une mentalité changer. Et niveau tout, on a voté, on a voté. Parce que voter, a donné des bébés, a donné des morosila. Bon, député Tao, c'est la même chose qui est quand tu as fait des gables. Député Minoumbe, moi je pense que ils n'ont pas tort de dire qu'ils ne vont pas partir parce que le Cour constitutionnelle Mignolo qui a voté validé. Au Cour constitutionnel, quel est l'indébé Halibi. Au de Ibeka Reski. Au de Ibeka a voté validé. C'est un galop. Donc, la constitution ne permettait ni yoro la ka foko ka jamanatigi ka vote fanga ban et de l'autre côté on vient nous dire que non au mokele on ataka. Je pense pas que ça soit la solution parce que le fanatique nation ataka. Ou bien il y a deux constitutions au Mali, je ne sais pas. Na sur la constitution flabé jamana kono. Obe fam. Mais constitution quelle mimbe ba donner ba don. Est-ce qu'il y a femme? Donc là n'est pas la solution en fait. Solution c'est il faut que halsa. Seliba mana se ka ban a ka di bɛɛ ye ka taa laɲɛnamaya i ka denbaya kɔnɔna la Bamakɔ faba seli kɛ man di bɛɛ ye o de la maa caman bɛ u ka duguw ma gɛn o taama in ka di mɔbili bolilaw ye kosɛbɛ parisa olu ka suguw de wililen bɛ nin waati laban ninnu na Idrissa Badimi ale ni Tijani Sidibe olu yaalala an ka gariw kɔnɔna la ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an ye a ko la u ye mun sɔrɔ an ye o filɛ nin ye. Seliw ma se Bamakɔ bɛ langoloya jango seliba ni ko dugu taga iko mobili karitu caman y'u tɛgɛ nɔ ɲinɛ seli la kosɛbɛ. Bon an ka sugu taabolo ka ɲi marché bɛ jama bɔlen do bon client fana bɛ nana position na bon mobile fana bɛ ka don u bɛ ka bɔ ala barika la cɛnni tɛ jɛnɛtigɛ fosi an kɔni an se wa mɛ an nisɔndiyalen do bon ɲinan ta ni sa tɔw ta danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ɲinan ye seli préparé. Bon, il y a des mobili kɔrɔ minnu b'an ka mobili la an y'olu bɔ a la ka kuraw na bon ka baaraw bila a position na minnu kan ka mobiliw suit minnu kan ka passagerw suit passagerw ka minɛn minnu ye minɛnbaw olu kan ka bila yɔrɔ minnu na fitininw kan ka bila yɔrɔ minnu na bon maa minnu kan ka minɛn don mobili kɔnɔ minnu man kan ka don minnu kan ka fɛn an y'olu bɛɛ classé a classement bɛɛ tacogo kan ani salon da différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲinan kɔni ɲinan san a fisayara kosɛbɛ malgré la crise bɛɛ la client ma tigɛ Akatrans fana an préparelen don ni car kuraw ye minnu bɛ ale retour kɛ client kɔni a ma jɔ client fana satisfailen don donc an bɛ dugawu kɛ ala ka paix nati Mali la ka dugawu kɛ fana ala ka seli tɛmɛcogo ɲuman yira la. Sugu mana ja cogo cogo bɛɛ lajɛlen ta tɛ se ka ja ɲɔgɔn fɛ maa dɔ kɔni sɔrɔla ka jira k'a fɔ ko ale ka sugu ma maɲanga kosɛbɛ. Ɲinan seli vraiment a ma ja i b'a fɔ sa tɔw ta a jama ma bɔ kosɛbɛ quoi an t'a dɔn gɛlɛya de b'an fɛn min na an ma se k'a dɔn dɔw ko mankanko de don dɔw yɛrɛ ko wari yɛrɛ de tɛ ka sɔrɔ i y'a faamu an kɔni an ye an gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ sinon a kɔni tɛ salon bɔ. Baara la gɛlɛyantan tɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔnin bɛ u ka baara kɔnɔna na. Bon min y'anw sɛgɛn an ka sugu kɔnɔ la o ye sirako ye i y'a faamu vraiment ampitage ka ca sira kan ni sira tiɲɛna i b'a ye a tɛ se ka na joona client yɛrɛ bɛ aigrir aw kɔrɔ ko mobili bɛ retard la
o kɔni o ye tipuba ye kosɛbɛ. ɲinan seli client kɔni san tɔ ta ɲinan ta tiɲɛ yɛrɛ la jama bɔra yɛrɛ de mɔgɔ bɔra ayiwa min yɛrɛ y'an gêné dɔɔni gɛlɛya don an ka baara kɔnɔ dɔɔni o kɛra embouteillage ko ninnu ye parce que mɔbiliw ka retour sumaya gɛlɛyara dɔɔni mais o bɛɛ n'a ta mankan kɔni ma client mi mankan ma kɛ quoi. fɛn min ye dugutagalaw yer'u ye u taa kun ye mun ye ani mobili ko bɛ cogo di u bolo. ni selidenni don a bɛ se k'o kɛ aw kun fɛ mais seli b'a la il faut k'an fana ka t'o kɛ banni maakɔrɔ dɛ sinon a fana ma nɔgɔn voilà aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama ka ca embouteillage bɛ yen mobili tɛ ka sɔrɔ an sɛgɛnlen don donc il faut k'an ka tirikitɔrɔ kɛ k'an fana ka taa seliba nin fana ani banni ma ka taa sagasogo fana dun. tiɲɛ na kɔni n bɛ deli ka taa o surtout sisan yɛrɛ u nana ni kari kura ni fɛn voyage sira ka nɔgɔ quoi en plus sera kari c'est confortable i b'i ka voyage kɛ i bɛ na i tɛ sɛgɛn foyi foyi. mobili ko a ma nɔgɔn dɛ parce que sira tɛ yen n'an bɔra k'an bɛ tagalen sira tɛ ka sɔrɔ quoi embouteillage kɛlen don fan bɛɛ fɛ an yɛrɛ sirannen don depuis sɔgɔmada fɛ mobiliw bɛ ka bɔ cogo min na mobiliw falen bɛ ka bɔ mais sira de tɛ yen. duguba ye fɛn ɲini yɔrɔ ye n'o tɛ bɛɛ lajɛlen faso ka di ye ala ka taa ni ka segin nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye. ka taa seli la ɲɛnamaya i ka denba la o ye nisɔndiya koba ye nka dugutagalaw kan k'u hakili to u yɛrɛ ka lakana sabatili ko la sabula ni bolifɛnw fara kojugu o fana bɛ se ka na ni degunba ye an b'a fɔ ala ka dugutagalaw ɲuman ta ni k'u ɲuman segin ka seli kɛ hɛrɛ ani baden na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Aminata Daɲɔn ale ye diɲɛ seleke 4 kibaruya kumaba dɔw salo an ye an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Ni y'an ye jamana kɔkan kibaru kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni Congo RDC jamana ye kabini juillet kalo tile 16 tɛmɛlen bin kɛra Kipupu dugu kan ni ale bɛ Kivu tilebiyan fan fɛ Congo jamana kan min kɛra sababu ye ka maa 15 bɔnɛ o ni na ka maa 11 wɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jogi binkannikɛla ninnu ka baara jugu kɔnɔna na u kɔni ye dugu kɔfɔlen so jeni min y'a to maa 200 ani maa 5 bɔɲɔnko bɔra u sigiyɔrɔ la hali sini maa t'u yɔrɔ dɔn wa u ka wale jugu in kɔnɔna na ko u bɛna muso camanba de kan dɔgɔkun 3 nin binkani wale in kɔfɛ lakana minisiri wulila ka se ni dugu kɔfɔlen in na ni ka dugudenw hakili sigi minisiri ka fɔ la député minnu kun y'a bila bɔlɔlɔ kan ni k'a fɔ ko maa 200 de tora nin ko in na ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye n'an bɔra yen an b'an kunda Zimbabwe jamana kan Zimbabwe gouvernement ye a dalakan di k'a fɔ ko farajɛ sɛnɛkɛla 4,000 minnu gwɛnna ka bɔ u ka dugukolo kan san 2000 san kɔnɔna na ka sarali kɛ olu ye i n'a fɔ sarali se tɛ gouvernement ye sisan o de la a ye tɔnbolo sigi sen kan o min maaw bɛna kɛ sɛnɛkɛlaw bagan maralaw ani maa kariyalenw walasa u ka se ka kɛ kulu ye ka wari fara ɲɔgɔn kan miliyari 3 ani dɔɔni de kan ka di sɛnɛkɛla ninnu ma o min ye u ka nafolomafɛn minnu tiɲɛna o sara ye ni sarali bɛna kɛ sababu ye ka Zimbabwe ni farajɛ jamana ninnu ka bɛn ni u ka baara ɲɔgɔnya sinsin an b'a kuncɛ ni Kenya jamana ye kunungo araba juillet kalo tile 29 ɲɛnaminimafɛn feerebagaba dɔ ni ale bɛ san 60 bɔɲɔnko la ale minɛna Kenya Mombasa aéroport kɔnɔna na ni k'a sɔrɔ la samanyi ni fɛn suguya caman wɛrɛw de bɛ a kunna a yɛrɛla k'a fɔ ko cɛ kɔfɔlen kɔni bɛ jɛkulu la ni o ye maafa jɛkulu ye min ɲinilen don kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔ cɛ kɔfɔlen minɛna k'a sɔrɔ sigi biɲɛkolo ni samanyi kilo 190 de bɛ a kunna olu n'u ɲɔgɔnna caman ko an bɛ wagati min na ko sisan maa caman de bɛ jɛkulu in na minnu minɛna lakana tigilamaw fɛ. NEF-TV jabarani lajɛbagaw sani an bɛ dansigi an ka bi don kibaru la an b'a laɲini maliden bɛɛ ka girin kɛ dɔɔni ni seli ɲɛkɔrɔla in na yaasa kasara n'o kɔni kana bonya an b'a fɔ ala ka seli a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ ani baden na maliden bɛɛ ka nisɔndiya selidon ba in na an k'an ka gɛlɛya ninnu halisa an ka fɛɛrɛ ɲiniw la yaasa an bɛ bɔ nin degun ninnu kɔnɔna la NEF-TV jabarani lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna ni ka lase aw ma NEF-TV jabarani baarakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛnafilɛli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ aw kan bɛn waati wɛrɛw la